Electrolux musow ka cɛɲa sankɔrɔtala minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na. K'a daminɛ tuluw, parfɛn dagabanaw, mɛsiw, kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma. Walasa ni mɔgɔ min mago bɛ an na, an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ kura ma ka ɲɛsin Hôtel Yoma Beleza ma. An ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20. Electrolux dongo do cɛɲa. Boutique kelen min nanen do ni fini dagabanaw ye Vaxiw b'o la, Vaxi Super Déton, Super Vipro, Super Amoureux, ale ye coton gɛrɛgɛrɛ de. Top class nɛgɛjuru siraw filɛ nin 75 00 63 00 79 37 77 87 walima 69 58 66 69. Top class grobnɛw an ka taa. Face Fresh be sɔrɔ Mali kɔnɔna la, a be sɔrɔ Abidjan, Sénégal, Burkina Faso, Ghana, Guinée Conakry, a be sɔrɔ Mauritanie fana, ka fara o bɛɛ kan a be sɔrɔ Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Togo, fo ka se Benin ma. I Face Fresh ye dan tɛ farafin ka cɛɲa ani dawula la. Ni tagara opportunité do bɛɛ la ni fiye ka taa Dubai ni yɛrɛ wala shi donc il fallait feere kɛ sa ne na ni minɛn dɔw yɛrɛ ka bɔ yen nɔ photo bi moi photo bi yan bɛ k'a la ɔrɔbu dagabanaw I b'a fɔ ka di yɛrɛ cogo min na ale ni lingerie sexy ale samaraw sanu fana bɛ sira fɛ ka na sanu yɛrɛ ne ma wala sira yan mais sanu bɛ na une semaine d'accord tour de fou manu bala ko soli dama on va le coup de Salut. Chérie? Oui. Ça va? Oui, ça va. Bararadu? Ça va. Eh, Mbila? Oui. Et tu sais que fara kana dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ? Non, c'est bon. Ni terimuso de Aïcha, b'an famana kosɛbɛ a nana bɔ ye. Aïcha, an cɛ. Bonjour. Enchanté. Aïcha, ça va? Ça va. Tu vas bien? Ça va, alhamdulillah. Koulibasti. Ça va bien? Icheni Demsono. Cɛ wa. An bɛ célibataire la fɔlɔ cɛman sɔrɔ koyi. I ɲɔgɔnna gorobinɛba den ɲɛnama I ɲɔgɔn muso ɲuman b'a cɛ t'i bolo. Ça veut dire tout simplement I bɛ ɲɛna woloma de la est-ce que cɛ ko dɛsɛ don? Ɲɛna woloma tɛ koyi. Cɛ ko ye sisan na ma. Hali ka gɛrɛ an ka dumuni kɛ yɔrɔ o tɛna kusaya. Ok, d'accord. Ça va? Ça va. Ah, très bien. Aïcha. Et voilà. Et sinon, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Je suis secrétaire de direction. Mais actuellement, je suis à sɔrɔ. Je suis à la Ah, mais ça tombe à pic. Ni terikɛ bɔra k'a ka entreprise dayɛlɛ semaine passée avec secrétaire Nini. Mais si Bina, tu m'as mis là, mais déjà, tu vas me composer ton numéro ici. Et comme ça, on verra le reste, quoi. Et tu vois, il y a le numéro 2. 79. 39. Hé!
Chérie, qu'est-ce qui va pas? Moussa! Aïcha, et t'as donc tes soins. Vous les nantis blabla. Eh, quel est le Alma? Il a ça dit. Alma, quel est le là? Eh, qui t'a dit? Ah, t'as pas. Mais Moussa ni bala. Et comment ça dit bala finir? E ba do ni yo fo do no te ni mayo. Ire bodo. O e bombi. Ni fana tu ye mu ituni. Et même mon cara, qu'est-ce que j'ai fait? E ba do ha. Ne ko e ma e na ni ka ko bararo la ki ka dumuni ke ye mu fa. I ma fo ko ngoti la. Ou bien. Ne terumso Aisha ko ko na nga dumuni ke dro. Fika pamba de. Nga re nyoga fa. Ka ni dembi sabani fla ba dele ko sineseli. E ka fle. Arrête moi. C'est bon. Anima, et des reproches qu'elle est là. Et des reproches qu'elle est là. Qui sont au bina, ils termuso bena, qu'on était occupé mochila, mbetanda, nasrate mola, ni fene yo ke kujui. Qu'est-ce qui je fais? Égale ça. Kako nya kamnya kame olo ekelenye. O ekele? E kumna ka numéro tamuna sisa. Ani so ni fate duru sala ni termuso yirila ni ko numéro ta. E tere ga entreprise de. E ka fle. C'est bon. Ni ya korobo ko ni ye ko Aisha ka numéro be ko wali mali tebe nuka karefe ni ma pili mbu ke nono na ka dima ni ye ni yoro dali tunku. C'est bon, c'est bon. C'est bon. I kasanga tike. Akai. Tu m'énerves. E ko suwe. Fakasa la jabani. Face Fresh be soro Mali konna la, a be soro Abidjan, Sénégal, Burkina Faso, Ghana, Guinée Conakry, a be soro Mauritanie fana, ka fara o bɛɛ kan a be soro Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Togo, fo ka se Benin ma. I Face Fresh ye dan tɛ farafin ka cɛɲa ani dawula la. Boutique kelen min nanen do ni fini dagabanaw ye Vaxiw b'o la, Vaxi Super Déton, Super Vipro, Super Amoureux, ale ye coton gɛrɛgɛrɛ de. Top classe. Nɛgɛjuru siraw filɛ nin 75 00 63 00 79 37 77 87 walima 69 58 66 69. Top classe. Grobnɛw. An ka taa. Check, drop, bitch. Electrolux musow ka cɛɲa sankɔrɔtala minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na. K'a daminɛ tuluw, parfɛn dagabanaw, mɛsiw, kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma.
Olasa ni mɔgɔ min mago bɛ an na an sigiyɔrɔ bɛnnen no Bamakɔ kura ma ka ɲɛsin hôtel Yoma Beleza ma an ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20 Electrolux dongo do cɛɲa